Abe wati bobi Mali cɛmancɛ bolo la population maaw kɔni bɛ ka wele da kulekanw fɛnɛ cayalen bɛ kosɛbɛ nin k'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ko fanga bonyalen bɛ yen baloko dɛsɛ fɛnɛ ni ko bɛ yen nɔ tani ka segiw tɛ ka se ka kɛ maaw fɛ maa faga cayalen bɛ Woromasiri tabaw olu ka wurikajɔw ye jumɛn ye nin yɔrɔ kofɔlen in na n'an y'an sigi ka jateminɛ kɛ depuis lawale la i tun tɛ se k'a mɛn ko Mali kɔnɔ yan ko filaw ni dɔgɔnɔw k'olu bɛ dangari kɛ ɲɔgɔn na c'était inimaginable mais mun de nana n'o ye bi c'est que mɔgɔw de nana ka na ninnu kun kari ɲɔgɔn na centre la sinon anw ka taabolo to ye u bɛ k'u ka tiɲɛni boloda centre de kan an bɛ se ka sɛgɛn cogo min na centre in na pour que ka fanga tiɲɛ fangatigiw bolo pour que ka armée tɔgɔ tiɲɛ mais a faamuyala o baara bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni a kan n y'o de faamuyala fɛn fɛn bɛ centre in na peut-être que kalo kelen kalo fila a mankan bɛ da n t'a fɔ a tɛ ban pewu mais a mankan bɛ da